san ba filani mugani saba bɛnna ni ko camanw ye diɲɛ fan bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali la o min ye koba dɔw sɔrɔ i n'a fɔ baloko gɛlɛya Kidali mara seginni Mali ma lakana kɛnɛya kow kurantigɛ banbali o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw VOA Bamara ka bi gɛrɛn taara masala ni maliden dɔw ye Madame Traoré Mariam Samake bɛɛ kuma baloko gɛlɛya kan 2023 kɔni kɔnɔna na an bɛ se ka min yɛrɛ jate minɛ nafɛnw sɔngɔ gɛlɛyara nafɛn fosi tɛ se ka sa i bɛ taa sɔrɔ ni fɛn kun ye 20 ye o bɛ sɔrɔ 40 hali malo tulu olu minnu yɛrɛ ye denrées de première nécessité n t'a dɔn n b'o fɔ cogo min na balo fɛn ma fɔlɔ yɛrɛ ye a si de tɛ se ka san n'i bɛ malo bɔrɔ ni 1000 ma fara min kan 1500 faral'o kan donc ne kɔni fɛ kɔni o kɛra fɛn marquant ba de ye 2023 kɔnɔna na. Ɲinan san 2023 fana kɛra dɔw bolo lakana san ye Mali la. Ne tɔgɔ ye Herman Zungurana. Ne ye Burkinabé ye mais ne bɛ baara kɛ Mali depuis san 7 bi. 2023 ni ne yɛrɛ y'a ye a kɛra sanba ye k'a di maliyɛnw ye k'a di mɔgɔ min bɛ baara kɛ Mali yan ani Afrique bɛɛ jamana mɔgɔw ye. Bon an yɛrɛ y'a ye kirisibaw kɛra Burkina fana Niger ani Mali mais an y'a ye ko dugu ni o décidera ko bi o ka fanga jɔn ɲɔgɔn na ka taa ɲɛfɛ parce que an y'a ye attaquew bɛ yen attaque min kɛra a bɛ denmisɛnw ka école a b'o bloqué mɔgɔ yɛrɛ ka taa ɲɛfɛ a b'o fana bloqué bon n'a ma jɛn ni ɲɔgɔn ye n'a kɛra kelen a tɛ se ka ɲɛ donc ne fɛ fɛn min yi ne diya en tout cas a kɛra dugu ninnu saba ninnu o ɲina ɲɔgɔn na ko bi kɛlɛ kelen kɛ ka taa ɲɛfɛ ko min kɛra 2023 kɔnɔ ni o ye ne marqué an ka famaw kɛlen ka Kidali minɛ juguw la o de diyara ne ye wa o action in kama fo ka taa fɔ min kɛra sa 2023 sa ne tɛ ɲinɛ a kɔ vraiment ne b'an ka finitigilakaw fo u ka wulikajɔ la n'u ka cɛsiri la n'an lakanani an b'u fo courage à eux. Ka fara o kan Idrissa Dambele kumana kurantigɛ banbali kɔlɔlɔ kan wa jigi b'a kan ko ɲɛ bɛna sɔrɔ a la. Mali kɔnɔna na 2023 vraiment a kuranko kɛra cogoya min na a ma nɔgɔya donc je sais que autorités bɛ baara la u bɛna lajɛ ka solution dɔ kɛ pour que kuranko ka se ka basigi parce que mɔgɔ caman dayirimɛ gulonnen don kuranko in na ala dan minnu ka baara ye sudeliw ni fɛnw ye bon vraiment ani dɔgɔtɔrɔso ani mɔgɔ caman bɛ u tɛ funteni supporter bon il faut que vraiment autorité ka a jate minɛ donc je sais que u bɛ ka baara kɛ. Nin bɛ dan sigi VOA Bamara ka bi gɛrɛn na min lasera Abiba Nango Traoré fɛ ka bɔ Bamakɔ.